Bamakɔ tajiko gɛlɛya caman kɔni bɔra ale la lakɔlɔsiliw hukumu kɔnɔna la. An balimaw aw bisimila Malakci ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. Bi alamisa don Novembre kalo tile 27 kɔnɔna la. Lakɔlɔsiliw kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ min ye Bamakɔ ale n'a lamini ye, ko caman kɔni bɔra olu ka tajiko gɛlɛya kɔnɔna. Sabula n'an taara station kɔnɔna, i bɛ station caman kɔni ye. Fɔlɔ aran mun kun bɛ ka jɔ walasa ka taji sɔrɔ o aran tɛ ka jɔ. Station dɔw yɛrɛ kɔnɔna, i bɛ taa sɔrɔ hali mobili yɛrɛ tɛ aran na, mototigiw bɛ na dɔrɔn essence bɛ k'u kun, u bɛ tɛmɛ ka taa. Ayiwa nin y'a tile 3 kɔnɔna ye, an munumunu Bamakɔ n'a lamini na ka lakɔlɔsili kɛ station caman kɔnɔna. O lakɔlɔsili ninnu de senfɛ, a yirala k'a fɔ ko min ye tajiko gɛlɛya ye, ko caman kɔni bɔra a la. Nin yɔrɔ in na an ka foli bɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛmancɛ fanga mɔgɔw ale ni finitigilakaw, sabula u ka laɲini de kɔni ye ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka taji sɔrɔ walasa gɛlɛya kana bɔ a la, kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ ale n'a lamini na. Nin b'a yira k'a fɔ ko u ye kalili min kɛ ani u ye laɲini min kɛ kabini nin wagati daminɛ la, ka yira k'a fɔ ko taji kɔni bɛ don Bamakɔ. An bɛ se k'a fɔ ko nin laɲiniw kɔni sabatira. Hakilina jiginna an b'a yira la ni tajiko gɛlɛya in ale yɛrɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, o de y'a fɔ maa murutilen minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ye an ka jamana jugu ye, n'olu kɛlen don ka gɛrɛnɛ siri maliyɛndenw kan. Olu de tun y'a laɲini k'a fɔ ko taji kɔni tɛ don Bamakɔ ale n'a lamini na. Nka Ala ni an ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw ani an ka cɛdenw minnu bɛ yen nɔ n'u ye u kali walasa ka Mali bɔ bolo la, olu ka baara kɔnɔna la, Bamakɔ n'a lamini bɛɛ ni kɔni y'a tile 3 ye, bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taji kɔni sɔrɔ. Ayiwa an balimaw ni kunnafoni de kɔni tun b'an bolo ka da aw tulo kan, aw k'an bɛn an ka kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan.